الله من الشيطان الرجيم. أن يتعني الله تعالى في كبو الشيطان إبليس لعين ترم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني الله تعالى تكبر كما على مية جهنا لوكوليتي أن الله رهنا كرنجرلي. سورة الأنعام تابع. أم سورة الأنعام أنفتقو تكفلنا. نعم. وهو الذي على ده مساء أنزل على يجينيك من السماء كبو سافلالا ماء جيلا وأخرجنا به أن يبولك ني أوجيني نبات كل شيء فلفي برجلنا فأخرجنا منه أن يبولك أوجينا خضرا بقى مولا نخرج منه أن بيبولك أو بقى منونا حبا نوكيسولا متراكبا منو يلا نمبنيونغا ومن النخل أكون دمرو يربتي من طلعها أبولو فالي يرولا كنوان تسومبولا دانية منو غسرو فورليلا وجنات أني نغفرو تشاما من أعناب كمن بيقولا والزيتون أني زيتونا والرمان أني جرنادي متشابها والما مشتبها أفلا بكلا متشابها أو مشتبها نعم منهم بومبي يونفي أجربولولا وغير متشابه أدو جربولو يربوندي يونفي وانظروا أو كودونا أو كافلاليك إلى ثمره كتاجري يرديما إذا أثمر ممنا ناي ديك وينعه أنا موتمانا إن في ذلكم أبي أوي أوفين يليلا لآيات أوي كباكو باوي لقوم مغوي يؤمنون منهم بالإيمانية وتقولي وهو الذي أنزل من السماء ماء أكو وهو الذي على ده مساي نعم أنزل من السماء ماء على ده جيجين على ده جيجين كبو كلولا جيجين ندون فأخرجنا نانا فلني كنو جيني نبات كل شيء فيون فنابو فلني جين دبا بفلي من برا سافيو جيمي برا سانفيو ye jimi soli ka son ji de ba be fale vebe fa akhrajna minhu antlala ka boli ke ola o hawi sisa nyon tafsir kala ka nyon sama de bit hawi no fe do ko al hawu huna o ko domirun aidun ila al ma'i do ko la bal ila an nabatat parce que ako wa akhrajna minhu o fa akhrajna bihi nabata kulla shay'in fa be falena naye oyiji wa akhrajna minhu la el hawmuna yaudu ila al ma'i opmana nimbise ge jidema akokwanye faleni ke ni ninji nde sisa khadiran bakamana khadru ye na fo ni yestena ke sisa nu falena o couleur bi ke nugo jide do aha bingana couleur wala bingana couleur o de khadiru ye anko okumana ay bingana couleur ta wala okumana nukhriju minhu o ni hawinde samaninde bola tuni nukhriju minhu okumana ko o toujours kuma bi jinde kan mais ningo ko khadiran ko de ka suru domiru ina kateme jika parce que khadru dona jini domiru che o kumana sisan ko a kan bɛ an ye bɔli kɛ o fɛnbagama in de la walima a ko cogo di binkɛnɛma in de la habban fɛnkisɛw la o kumana habu kɔni bɛ bɔ bin de la a tɔgɔ ye di binkɛnɛma in de la o kumana dɔw ko dɔmiru ye ayidu ye ilalima ye dɔw ko la ko a dɔmiru ye ayidu de ye ilal khadr n'a sɔrɔla a faamuna dɔrɔn mutarakiban o kumana an ye fɛnkisɛw bɔ a la mutarakiban minnu yɛlɛyɛlɛlen don ɲɔgɔn kan tizan komi a bɛɛ bɛ tizan dɔn ni
tamru walakin huna nin ye fɛn de ɲɔ tizanw ani malo tizanw o n'a ɲɔgɔnna a bɛ ka kuma o de kan yan sisan namasa wala namasa fana bi ten na wa mina nakhli a ko n da maro la sa an ye falenni kɛ o bolo la ni i n'a fɔ sisan ni n da maro falenna ka kɛ n da maro juba ye a bi bolonin dɔw bɔ o bolonin ninnu de la n da maro yɛrɛ bi don o la tari i m'a faamu de o tuma na a bi fɛn min bɔ fɔlɔ o ye tɔliw ye o tuma na boloninw bɛ fara fara ka bɔ tɔliw de la sisan tɔliw ye falenkun de ye a denw ta yɔrɔ la sisan naam kinwanun o tuma na ko olu ye u tusunama don kinwanu kɔrɔ de ye kɛ anaqida anaqidu tusun wala kinwanun tusun do naam daniyatun o tuma na ko u ka suru fɔrili la daniyatun a ka suru fɔrili la mɛ nin yɔrɔ in na tafsirikɛlaw ka kuma ka ca daniyatun yɔrɔ kinwani na ani daniya yɛrɛ la quoi bon kinwanu comme a y'a f'u ye cogo min na a ko o ye arajinu de mais kinwanu ye jamu de tusun mana a mufradu ye kinu de el kinu o y'a mufradu ye tusun kelen ye mais ni ko kinwan o ye jamu ye tusun caman ye o tuma na kɛlɛ anaqidi minal inabi kinu bi n'a fɔ inabu mbeku tusun comme an ko raisin tusun bi cogo min na o de kinu ye o de mais a ko ya ko daniyatun tafsirkala ko wa fihi ikhtisaru ma'anahu wa min an-naqli ma kinwanu hadaniyatun wa minha ma hiya ba'idatun parce que ni ko daniya a bɛ tɛ daniya dɔw ka suru fɔrili la n'ama fɛnw ta an b'a fɔ cogo di ka fɛn kurulen dɔ bɛ yen o bɛ kɛ ka wala k'o kɛ k'a sama o tumana pour que ka ninnu bɛ ka siran hali bi nafigiw de ɲɛ kuranɛ kan parce que fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ mutashabihu ye walima mustabihu ye mɔgɔ danganiw mago b'o dɔrɔn de la kuranɛ na pour que k'a jira ko kuranɛ tɛ ala kumakan ye bon o la kuranɛ tafsirikɛlaw u cɛsirila u ka waati cogoya la bon cɛsiriba bi bi waati mɔgɔw de bolo bon kumana a ko wa minha ma hiya daniyat ba'idatun faktafa bi zikril qaribati anil ba'ida n'a ko daniyatun ni dɔ ko ni kuranɛ ko daniyatun dɔ bɛ sanfɛ o kumana ko a ye iktifaw de kɛ bi zikri el qaribati min al ba'ida a faamuna ka qawlihi ta'ala sarabilu taqikum el harra suratul naml la sarabila taqikum el harra ko do viniw minnu b'aw kisi funteni ma ne ko tafsirkɛla ko la yani taqikumul harra wal barda a b'aw kisi funteni ma a b'aw kisi nɛnɛ fana ma mais a ma nɛnɛ fɔ a ye funteni de fɔ parce que o ko ka gɛlɛn quoi o tuma na kuran tafsirkɛlaw ko a fila bɛɛ de ko don mais a bɛ kelen ta dɔrɔn ka kelen to yen bon nin bɛɛ ye kun ye dɔrɔn ka sira da kafiriw ɲɛ silamɛya contre la naam a ko cogo di wa jannatin ani jardin caman mina a'nabin ka minin beku la aw ko raisin o tuma na an ko bamanankan la ko nbeku a tubabuw ta ye raisin ye bon comme anw ka farafin raisin o ye nbeku de ye o tuma na o la n'i ko raisin dɔrɔn an bɛɛ b'a kalan kilasi kɔnɔ de ko nbeku voilà mais sisan de raisin sera ka caya i yɛrɛ b'a ye beku de sogo la ten walima i b'a sɔrɔ k'a dun mais fɔlɔfɔlɔ raisin kun ti yan raisin kun ti yan fan si fɛ n'a b'a kalan yɛrɛ arabuw ka kalan na dɔrɔn a b'a kalan a b'a photo ye arabu livre la ko nin de ye inabu ye mais k'a yɛrɛ y'i ɲɛ na walima k'a don i da o kun tɛ sɔrɔ an fɛ yan o kumana min kun ka sɔrɔ ale la an fɛ yan o ye nbeku de voilà a bɛ faamu wa zeyituna ani zeyituna ani grenadi y'a dɔn a bɛɛ bɛ grenadi dɔn sa na mushtabihan aw mutashabihan ko u bɔ fɛn ɲɔnyalen don
kurantafsiri ko yiri bulu la ko walima den yɛrɛ la i b'a ye a dɔ ye dɔw ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ yecogo la nka i b'a sɔrɔ u bɔn tɛ ɲɔgɔn fɛ ja la ani kumu na i y'a ye naam aw ka filɛli kɛ ni kodɔn ye bani ka na yiri in den dama ma fɔlɔ parce que marhalaw de don n'i ye mangoro ni mangoro ju b'aw ka so a lajɛ fɔlɔ a bɛ bulu min bɔ n'o y'a tɔliw ye ka sɔrɔ ka na feere kɛ o la ka tila ka na mangoro den k'o la o mangoro den mana se hakɛ dɔ la n'i y'i ɲi kɛ k'a kari i b'a dɔn a tɛ se ka dun n'a kumunen tɛ a ka ko mɛ a bɛ tɛmɛ o kan a bɛ ja wɛrɛ ta tuguni min ni fɔlɔ in tɛ kelen an kɔni b'o dɔn parce que mangoro gere anw ye dɔ k'o ka garibuya la a bɛ tɛmɛ o fana kan ka na marhala wɛrɛ ta mɛ a bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan tɛmɛ n'a ye n'a denna quoi wa yani ehe a n'a mɔ kuma cɛ jiri bɔ kuma jiri den bɛɛ a bɛɛ bɔ kuma n'a mɔ kuma cɛ marhalaw de an zaban filɛ nin ye n'i ye zaba bɔ waati dɔ la a tɛ se ka dun a tɛ ku i la yɛrɛ mɛ jɔn de b'a bɔ o la ka na n'a ye fo ka na se a di dunbaa ma docteur tika k'a visiter furakisɛ tika ka d'a ma c'est à dire ala bɛ k'a ka masaya kabako ma jira mɔgɔw la yan ko masa min bɛ se ka nin kɛ o bɛ yen o k'an ka bato o tuma na a y'o de fɔ yan a ko unzuru a ye filɛli kɛ ni kodɔn ɲɛ ye o don wa ila samarihi ka na yiri in yɛrɛ den ma iza asmara n'a ye den bɔ wa yani ehe ka taa s'a mɔni ma a jiri den bɔ kuma a n'a mɔ kuma marhala caman don dɛ si gere yɛrɛ a bɛ se ka ɲimi yan mɛ ni a n'ayu kɛra ka a mɔ a ka di bɔn o tuma na ala min sera k'a tɛmɛ nin sira ninnu fɛ fo ka n'a bila e adamaden ka hakɛ la mana ko i kan k'a dɔn ala bɛ unzuru bi aynil itibar na i k'a dɔn inna fi zalikum nin kabako in aw ye la ayatin nin ye kabakobaw ye dɛ nka kabakoba don mɔgɔ de ye li qawmin toujours mɔgɔ de ye minnu dan bɛ ala yɛrɛ la sinon n'i y'a jira minnu dalen tɛ o ko non sudufa don sudufa a kan ka kɛ tan de parce que a dilala tan de a dara tan k'a fɔ ala y'a da tɛ dɛ bi maana nin y'a cogoya yɛrɛ de ye naturellement tɔbiya naturellement voilà c'est nature bon ni daba tɛ nature la i y'a dɔn o ye kabako ye mais ka sɔrɔ tubabu yɛrɛ ka kalan dɔ bɛ yen recherche mɔgɔw ka kalan dɔ bɛ yen ko foyi tɛ yen ni fɛn dɔ ma kɛ wa foyi tɛ bɔ a nɔ na ni fanga dɔ tɛ bon o yɛrɛ b'olu bi yan foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ni fɛn dɔ ma bila yen wa foyi tɛ yen fana k'a bɛ bɔ a nɔ na ni fanga dɔ tɛ u b'u ka exemple ta ko i bɛ yiribulu bouger tɔ ye ko n'i tɛ yiribulu yɛrɛ la min b'a lamaga ko mɛ fiɲɛ de bɛ yen min bɛ yiribulu lamaga mana n'i ye fɛn o fɛn bouger tɔ ye fanga dɔ de b'a bɔ yen bon o tuma na ni o kɔni n'o sabatira ka ban nin yɔrɔ in b'olu ta ye pewu n'i ye nin fɛn in lajɛ i tɛ se k'a fɔ ko nature don la parce que tubabuw filɛ docteurw filɛ ni kɔnɔnabana b'i la u bɛ jateminɛ kɛ furu la n'u ma fɛn ye furu la u bɛ nugudenw lajɛ mɛ tuma dɔw la u bɛ taa sɔrɔ nuguden yɛrɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen olu tiɲɛnen don mɛ bi docteurw y'o dɔɔni sɔrɔ u bɛ adamaden nugu tigɛ ka bɔ a kɔnɔ pewu ka mana don a la tuma na n'u ye mana don a la a ka ca la u b'i ladi fɛn ŋoniman dun de la n'a bɔra o la i b'i balo bon o tuma na n'o sera ka kɛ o b'a yira ja nugu in olu kun kan k'a tigɛ k'a fili de mɛ a tɛ se ka tigɛ ka fili fo i ka mana don a la o tuma na o kɔrɔ ye a tɔ kun mago bɛ santimɛtiri hakɛ dɔ la fɔ diyagoya o ka fara a kan mɛ hakili jumɛn y'a kɛ ten parce que olu y'a dilanlen sɔrɔ ye o tuma na tigi bɛ k'o la tigi bɛ k'o la dɛ
ni yɛrɛ ye kabakoba de ye adamaden yɛrɛ ni adamaden yɛrɛ lajɛ kabako bɛɛ bi ban ye parce que minɛnw de b'i kɔnɔ comme minɛnw bɛ machine kɔnɔ cogo min n'i ye ji min o bɛ dan yɔrɔ dɔ la o ji in fana o bɛ tila ka munumunu ka taa don yɔrɔ wɛrɛw la pour que i ka se ka balo bon o ji minnu bɛ taa olu ni joli de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ tila ka dumuni kɛ k'i kɔnɔ fa tewu o dumuni in fana o ɲumanw bɛ tila ka taa sira dɔw fɛ farikolo bɛ balo n'o ye nafaba tɛ minnu na ala y'olu tɛmɛ sira bila tɛmɛ sira bila min don c'est pas que ni kanali faraji bɛ woyo o tɛ tɛmɛ sira bɛ yen a bɛ n'a fɔ fɛntigi ye anw tɛmɛna koyi a ti bɔ a yɛrɛ ma ni bana jugu tɛ abada kɔnɔ fadalatu ti b'u yɛrɛ ma u b'a f'u ye de ko an bɛ fɛ ka bɔ kuma na bɔ mɔgɔw kɛrɛfɛ ala ye kabako nin ye kabakoba de ye ala ka masaya la wa fi anfusikum afala tubsirun ala ko kabako bɛ fɛn caman kabako bɛ a yɛrɛw la n'a sɔrɔla a ka ye yɔrɔ ka jan bon kumana n'i ye nin bɛɛ lajɛ ni kodɔnna dɔ tɛ a bɛ se ka ɲɛ dɔrɔn ni kɔnɔ fara dumuni na n'a ye dumuni nafa ta dumuni bɛ bɔ a yɛrɛ ma mais ala k'o la n b'a kɛ kodɔnnaw de la pour que u kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ n'a bɔ kuma sera a b'a fɔ a yɛrɛ ye n bɔ kuma sera fɛntigi bɛ wuli ka taa bila yɔrɔ la a ti maa tɔɔrɔ yɔrɔ min na o ye koba de ye o ye hakili de ye min dira a ma mais n ti hakili in yɛrɛ nɔfɛ fɛn in yɛrɛ bɔcogo o de ye kabako ye n'o tɛ baganw b'u ta bɔ olu mago t'a la o mais ala ye hakili de di adamaden ma ko e ka t'i ta kɛ yɔrɔ wɛrɛ e kana mɔgɔw tɔɔrɔ e ye hakilitigi ye o ye fɛnba ye ala ye min di mɔgɔw ma mais olu tubabu ninnu walima recherche scientifique ninnu olu sera k'u ka ɲinini bɛɛ kɛ n'o hakili de ye an ma hakili kɛ ka baara kelen de kɛ n'o tɛ kalan ye tiɲɛ ye ko ɲɛɲini ye tiɲɛ ye ko dɔn ye tiɲɛ ye n'i y'a ɲini fana ala b'a d'i ma man shadda washadda ni maa o maa y'i cɛsiri i bɛ se fɛn dɔ ma mana ala dɔnni kɔni k'a fɔ ala bɛ yen kɔni hali ɲɔgɔn sama t'o la o kɔni ye kɛnɛkanko yɛrɛ ye parce que hali bi o minɛnw bɛ yen tubabu n'a ka ko ɲɛɲini ni ko dɔn bɛɛ a ma se yen fɔlɔ n'o minɛn dɔw tiɲɛna o changeli dɔnni si tɛ yen bi ni ɲɛ tiɲɛna min bɛ se k'a falen o dɔnni ma sɔrɔ o dɔnni ɲinina ka dɛsɛ kolokoto dɔnni si tɛ yen bi ni tuloden cira min bɛ se k'a kɛ ka mɛnni kɛ o tɛ yen bi mais n'a sɛgɛnna walima bana dɔ y'a sɔrɔ appareil bɛ yen a bɛ don tulo kɔnɔ ka kumakan bonya pour que a tigi ka mɛnni kɛ mais o b'a sɔrɔ tuloden ma ci dɛ a sɛgɛnna de mais n'a cira dɔrɔn a tɛ kuma tɛ yen ni ɲɛ fiyɛna c'est à dire bugun ye ɲɛ datugu o ko tɛ ni ɲɛ fiyɛna dɔrɔn c'est fini kodɔnnaw tɛ se ka foyi kɛ bilen mais sisan u sera ka min kɛ hali ni ɲɛ cira u bɛ se ka ɲɛkisɛ dilan k'a cɛ ɲɛ k'a don i ɲɛ na hali maa t'a dɔn ko fɛn b'i ɲɛ na mais a tɛ yeli kɛ tuma na nin bɛɛ bɛ ala bɛ yen toujours a bɛ dɔnni d'an ma nka tuma dɔw la a b'i jɔ yɔrɔ dɔ la an k'a dɔn ko a bɛ yen ma utitum min al-ilmi illa qalila bɛrɛ ma di mɔgɔw ma o sinon docteurs y'u seko kɛ mais hali bi ni biyɛn dimi y'i minɛ ɲɛma sɔrɔ o la tubabu bolo hali bi u bɛ biyɛn dimi ni n ko biyɛn dimi c'est à dire degrés de don quoi n'a sera marhala dɔ la kaban c'est fini o y'a bannen de ye pewu o marhalaw bɛ yen bon nin bɛɛ b'a jira ko faamukɛla dɔ de ye mɔgɔ dilan ala k'an dɛmɛ wajalu nin bɛɛ kɔfɛ u ye kɛli kɛ ala la jɛɲɔgɔnw na jinɛw na de y'u da
utlala ka bonyerela ke alaye banina o demso babolo banina denge o babolo wa banati an demso bighayri ilmin kasoro donite subhanahu ala saniyara wa ta'ala ala sekorotara amma kabo fembe ma yasifuna kubuka ko manguto alala nimbe kofe wa ja'alu lillahi shuraka aljinni utlala kana fenwere fara alaka no e jina kafiru ka fenjira le unyula no e boli no yesa una na boli ubato parce que shaytan de yu shuka ke okan o kuma na ala ba fo yoro dola ko wa kana min aljinn shaytan kum sanfe abi meleke o chela ko wa kana min aljinn ko jine do kundo mana o shet aywa kuma na ala e min fo ya yo soso o kuma na sisa wa shuraka unna mu'ota ni nyora ina tafsir tigi do ko shuraka ko mafuulu de do mafuulu al-awwal kuma na al-jinnu haythu ata'uhu bi ibadati al-awsan kuma na shaytana de kara sababu ye ka mo bla ka boli bato kuma na o yoro de la shaytana jinne to nana ya wa shuraka uye jenyon ke alala al-jinna o ma jinne o ke jenyon de jinne de kara sababu ye ka jenyon ge alala karima famude haythu ata'uhum fi ibadati al-awsan mamina u faraluka ka boli bato deme wa khalaqahum qasra ala yare de jinan nunda jinan nu ala de yoda al insu wal jinnu ma khalaqtul jinna illa liya'buduni okmana ala yare de yoda ala e fe minda no ye shuka ke fenka e ko bato ko ibi nafasoro la kasro ala de ada ko dalu tebulu naam wa kharaqu u yebonyere la ke u yere ye lahu alay ka fo ko be ala bolo banina denge u be ala bolo wa banati odo demso u be ala bolo bi ghairi ilmin dalu foitu bolo folla kirama fu ye nabi mama fu ye dente ala bolo dente ala bolo subhanahu ala kasani wa ta'ala ala se korotara amma yasifuna u ga kan mamutu jugu min fo ala odo isu doni islamɛ ɲɛmɔgɔ dɔ cira ɲɔgɔn na isa ko la ko isa ye ala den mais diinɛ ɲɛmɔgɔ in y'a ɲininka ko mɛ ko ala den yɛrɛ de don ko ɔhɔ ko ala den don ko kɔrɔ ye den ka di ala ye ko ɔhɔ ko mɛ ni den ka di ala ye ala min ye setigi ye mais munna a ma foyi ta den kelen kɔ ko fɔ k'o de jaabi isu ko mɛ ale tɛ se k'o jaabi parce que non cɛw ko kisu kan ka se k'o jaabi parce que ni ala bɛ fɛn min fɛ o caman de kan ka y'a bolo parce que ale de ye setigi ye mais ala bɛ fɛn min fɛ a ma foyi sɔrɔ o la den kelen dama kɔ ko bon ale tɛ se ka foyi faamu o yɔrɔ la isu fana ko ale tɛ se k'o jaabi ale kɔni bɛ min dɔn ala de ye ayiwa a ko o ka ca dɔ de ye na. badi'u samawati wal ardi badi'u samawati sangaba wolonwula sindi bado el badi'u bi mana fɛn min kun tɛ ka kɔrɔ ni maa min nana n'a ye a créé baga n y'a fɔ a ye o don mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ jirimani dilan walima u bɛ sati dilan i b'a fɔ adamaden jɔlen kuma na a ye mun ladege adamaden parce que adamaden bɛ yen ka kɔrɔ n'i ye sati dilan k'a kɛ adamaden adamaden bɛ yen n'i y'a kɛ wara ye wara bɛ yen badi'u samawati ala de ye sangaba inventé a kun tɛ yen fiyewu a ma foyi ladege n'a ye ale de y'a bila yen badi'u kɔrɔ de y'o ye na wala ardi ani dugumakolo anna yakunu lahu waladun den bɛ kɛ o ala fɛ cogo di ولم تكن له صاحبة muso tɛ ala min bolo وخلق كل شيء wa ala yɛrɛ de ye fɛn bɛɛ da وهو o ala in بكل شيء ni fɛn o fɛn ye alimun a b'a dɔn a bɛ da fɛn bɛɛ dɔn min ye mɔgɔ ye min ye jinɛ ye min ye sa ye min ye wara ye min ye kɔnɔ ye ala bɛ da fɛn bɛɛ dɔn ani mɛlɛkɛw na ذلكم الله nin de y'a ka ala in ye ربكم amadu لا إله إلا هو la ilaha ma foyi tɛ yen إلا هو
fona kɛra ni ala ye khaliqu kulli shay'in fɛn bɛɛ dabaa don fa'buduhu a y'a yɛrɛ dɔgɔya o ala ye wa huwa ala ye ala kulli shay'in fɛn o fɛn bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ wakilun a bɛɛ kɔlɔsilen b'ale de fɛ a ko cogo di zalikumullahu rabbukum nin de y'a ka ala ye min y'a ma ye kɔni ma foyi tɛ yen n'ale tɛ i mana fɛn o fɛn ye ale de y'a bɛɛ daba ye fa'buduhu a y'a bato o kɔrɔ ye a ye tugu a kɔ wa fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a b'a y'a ɲɛna a n'a ti min y'a ɲɛna a bɛɛ kɔlɔsili bɛ ala de bolo ala de b'a bɛɛ kunna kɛ hafiz wakil bi maana kɔsɛmɛyɔrɔ walima mɔgɔ min jɔlen don ni fɛn ye mana ala de jɔlen bɛ ni nin bɛɛ ye kabakolo ti bɛ duguma ala de jɔlen don n'a ye ayiwa an mago jɔra sanji la ka sanji d'a ma ala de jɔlen don n'a ye i banana k'i yɛrɛ furakɛ ala ka lafiya d'i ma ala de jɔlen don n'a ye ni bɔ kuma sera ka ni bɔ i ka segin ala ma ala de jɔlen a fɛn o fɛn huwa ala kulli shay'in wakil fɛn bɛɛ kan ale de y'a kɔlɔsiba ye na la tudrikuhu al-absaru ɲɛnafilɛliw ti ala meleke wa huwa yudriku al-absara nga ala kɔni gɛn bɛ ka yeli tigiw datugu meleke wa huwa ala tigi al-latifu ala de ye hinɛ masa ye al-khabiru dugulen don a b'a ka jɔn dɔn kojugu kumana ko la tudrikuhu al-absaru ko ɲɛw ti ala meleke mais an b'a fɔ ko ɲɛw ti ala ye an ka fɔcogo y'o de mais tiɲɛ yɛrɛ la arabukan in t'o ye la tudrikuhu al-absaru o kɔrɔ tɛ ɲɛw ti ala ye ar-ru'yatu wal-idrak o ka jan ɲɔgɔn na kojugu mɔgɔ bɛ fɛn ye ɲɛ yɛrɛ la a filɛ nin k'a sɔrɔ i ma idraku ye mun ye ka fɛn faamu a hakika la i n'a fɔ sisan an sigilen fɛn dɔ donna an cɛ la e bɛɛ wulila a ye bɔ yen a bɛ ka munumunu an ni ɲɔgɔn cɛ a tunun na dɔ ko n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye nin kɔni sa don dɔw ko sa tɛ dɛ a tɔgɔ ye di ko nin ye ɲinɛ de ye mais dɔw y'a ye o u y'a ye mais u y'a ye de mais u ma idraku k'a kan voilà u ma idraku mais u y'a ye c'est-à-dire yeli tɛ quoi faamu al-idrak bi maana ka fɛn bugunatigɛ k'a faamu ala tɛ bugunatigɛ parce que hali alijinɛ kɔnɔ hadisaw bɛ yen k'a fɔ lahara alijinɛ kɔnɔ alijinɛnadenw bɛ ala ye mais o hadisa kelen b'a fɔ i ye fana alijinɛnaden si ka ala ye cogo ni dɔ in ta tɛ kelen dɔ ka ala ye o bɛ ala ye cogo min na i bɛ min b'i dugu ma o t'a ye ten nka a bɛ ala ye a bɛɛ ye ala kelen ye tumana al-idrak wa ru'ya olu ka jan ɲɔgɔn na tumana u ka dalilu kɛ nin ko ɲɛ tɛ ala ye la tudrikuhu al-absar ɲɛ si tɛ ala ye la ala m'a fɔ ɲɛ t'a ye yan nin yɔrɔ in na a m'a fɔ ten a ko ɲɛ tɛ ala la sa ɲɛ tɛ ala la sa exemple wɛrɛ bɛ yen an sigilen sisan mɔgɔ dɔ nana a ye kuma dɔ fɔ a taara dɔ nana sisan o ko cɛ in sera aw fɛ yan anw bɛ k'a ɲini bon a y'a taamasiyɛn ko karafati min b'a la k'o ye bilenman ye ne kɔni b'a fɔ bon ne m'a ka karafati la sa nka cɛ kɔni kun bɛ yan o tuma na an y'a ye walakin lam nudriku tiɲɛ na ne kɔni m'a ka fini la sa kosɛbɛ n m'a ka fini la sa mais o kɔrɔ ye i y'a ye mais i ma a la sa quoi sinon n'i kun y'a la sa n'a fɔra ka karafati ka bilen i tun b'a fɔ tiɲɛ don bilenman don o tuma na yeli ani fɛn faamuni k'a la sa olu tɛ kelen ko ɲɛ tɛ ala la sa
mais ala kan bɛ mun ma yan i mana ala dɔn cogo o cogo ka ala faamu i bi dɔ de dɔn a na ala tɔ bɛ o bɛɛ kɔfɛ la tudrikuhu al-absar kodɔnna ka kodɔn ɲɛ ti ala ya la sa ani filɛli ko ti ɲɔgɔn ka sira foyi de kan ɲɛ ti ala ye ɲɛ bɛ ala ye parce que hadisaw sabati mais tilale kelen don masabu in ye fila dama de ye sunna shia shiaw kɔni ka sira kan a ti ye mutazilaw fana ka sira kan a ti ye mais sunna sira kan lahara a bi ye ayiwa olu ka sira kan lahara a bi ye mais o naziratu in minnu ko a ti ye e y'a kɛ filɛli min ye olu ma k'o ye o nazira o filɛli in bɛ ka taa ala ka koba minnu kɛra i ye alijinɛ kɔnɔ voilà ko o ye ala ka nɛɛmaw yeli de ye ko mais ala yɛrɛ yeli tɛ mais sinon mɔgɔ caman n taara o kan an hakili la n kun ye dɔw k'a la mutazila mɔgɔw de ko nin aya in ko a kɔrɔ yɛrɛ de ye ko ala t'i ye ɲɛ na fiyewu nka sunamɔgɔw fana olu y'a sabati ko a bi ye ɲɛ yɛrɛ la ko kuranɛ nana n'o ye ani sunna ko parce que ala yɛrɛ ko wa wujuhun yawma izin nadiratun ila rabbiha naziratun ko ɲɛda dɔw bɛ yen olu nɛɛmalen don ko olu b'u ka ala filɛ olu bɛ ala filɛ o ye suratu qiyama aya 27 ala ko tuguni kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubuna ko lahara do kafiru ani wolejugukɛlaw ko ala dogolen do olu la mais minnu ko ala t'i ye fiyewu yɛrɛ olu bɛ nin bɛ tafsiri n'u yɛrɛ ka faamu de ye olu b'a fɔ k'a fɔ ko ala ko k'a dogolen do ɲɛ dɔw la k'o kɔrɔ ye ɲɛ dɔw b'a ye k'a kɔrɔ to ye ko ala ko ale dogolen do ɲɛ dɔw la an rabbihim yawma izin lamahjubuna ko ala dogoli olu la k'o ye ala ka hinɛ dogoli de y'u la yafa min ni ala b'o kɛ jɔn ma i ka kisi k'a kɛn bɛ k'o kɔ don ninnu ma k'o de ye ala dogolen y'u la a kuma ma nɔgɔn mais ala b'i ye n'ala ko a b'i ye a b'i ye mais ye cogo peut-être e ni ne sigi n bɛ a kan ko an bɛ taa a sigilen de filɛ tan bon mais ala de b'a ka alaya ɲɛ dɔn e ni ne bɛ min miiri la tudrikuhu al-absar ala faamu ti ala fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire kodɔn ɲɛ ti ala ka ko faamu e kɔni ne n'e bolo kɔni n'an donna kɔni n'ala filɛ don sera an bɛɛ bɛ taa n jɔ k'a filɛ e ni ne bɛɛ labɛnnen don e ye ko a sigilen filɛ mais peut-être a bɛ ye cogo wɛrɛ la min tɛ nin si ye ala yɛrɛ de b'a ka ko ɲɛ dɔn o tuma na olu k'an minɛ ala k'a jira an na minɛ yarabi ayiwa mais kuranɛ aya wɛrɛ bɛ yen o b'a fɔ kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun o y'u k'u ka dalilu de ye ko n'i y'a ye ko ɲɛ dɔw ti ala ye k'o kɔrɔ ye ɲɛ dɔw ba ye mutafifina aya 15 y'o ye nga alimami maliki ko n'a sɔrɔla muminiw ti ala ye lahara ko ala tun ti kafiriw lebu n'a ye baliya ye nga alakira yɛrɛ y'a kalan lillezina ahsanu alhusna wa ziyada suratu yunusu aya 26 suratu yunusu aya 26 ko alakira y'a kalan kuranɛ aya kalan lillezina ahsanu alhusna mɔgɔ minnu kɛra ɲumankɛla ye yan ko a kana siga dɛ ko ɲuman b'a ɲɛ ye n'o ye alijinɛ ye wa ziyada ko wa dɔ fara an b'a kan dɛ alijinɛ dama tɛ dɛ ko a tɔ bɛ kɔfɛ ko a tɔ min bɛ kɔfɛ k'u ye kira ɲini ko kira ko ala filɛli nin ye yunusu aya 26 o tuma na wa ziyada o kɔni o ma walanwala
minnu kɔni ye ɲuman kɛ ko ɲuman b'u ɲɛ ko wa dɔ fara an b'a kan tafsirikɛlaw ko kira ko salasalam min fara an b'a kan k'o de ye ala yeli ye mais ɲɔgɔn sama tɛ nin na o mais n'ala ko a b'a yira a ka jɔn na mun na i t'a ye ale de y'i da a b'i capacité dɔn c'est-à-dire a b'i muhtawayatu dɔn quoi i man ka min ye n'o b'i halaki a b'o bɔ a la i bi bɛn min ma a b'a jira i la o la o tɛ a i y'a ye o tumana an b'a faamu ya siga t'a la n'ala ko a b'a jira a ka jɔn na ala bɛ se ala de y'a dogo a ka jɔn na o mais munna n'a ko a b'a jira a la a tɛ se a bɛ se parce que aw bɛna min miiri k'a fɔra ko Musa ko k'a bɛ fɛ ka ala ye ko ala ko kulu filɛ n'o lan tarani unzur ila aljabal ni kulu sera ka to a nɔ na sawfa tarani mais kulu yɛrɛla sɔyika y'o bɛɛ sɔrɔ u kirinna parce que ala kun ti fɛ k'a yira Musa la n'o tɛ ala bɛ Musa ka muhtawayatu dɔn a bɛ bɛn hakɛ min ma mɔgɔya yɛrɛ bɛ bɛn hakɛ min ma ala b'o dɔn mun b'a jɛ pour que ka ne ala ye ye cogo dɔ la ala b'o fara mɔgɔya kan k'a jira ala kɛ walima mun bɛ n yɛrɛ la ni n ka dabɛnni in tɛ se ka ɲɛ ala b'o bɔ a yɛrɛ la i k'a ye kɛ o bɛɛ se bɛ ala ye o tumana a yeli kɔni an sigi bɛ k'a kɔnɔ o tumana wazi adami n'i y'a fɔ Yunusu la a ko kira y'a kɔrɔ fɔ ni ala yeli de ye n'i mago b'o la i bɛ Durul Mansur lajɛ Durul Mansur juzu 4 page numéro 356 i bɛ nin dafalen sɔrɔ a kɔnɔ yen bon hadisa wɛrɛ bɛ yen ala kira y'a fɔ salasalam tuma min na n'u ye kira ɲininka ala yeli la ala k'u ma innakum satarawna rabbakum iyanan ko ala bi ye wa ko kira ko aw bɛna ala ye an ɲɛkisɛ yɛrɛ la ko o bɛna kɛ ayiwa n'i y'a lajɛ Bukhari fana suratu Kafi tafsiri la ale fana nana ni nin kuma kelen ye Muslimu fana a kɛtɔ ka kuma fadlul masajid a b'a fɔ ko fadlu as-salati subhi wal asri n'i ye o lajɛ Muslimu fana nana ni nin ye ko a bɛna ala y'a ɲɛ yɛrɛ la n'a ye musnafu fana lajɛ fi sharhi sunnati o juzu 2 page numéro 224 n'a y'o lajɛ o fana bɛ nin fɔ ko kira ko a bɛna ala ye a ɲɛ yɛrɛ la iyanan ɲɛ ŋɔɲ o tumana o b'a yira k'a fɔ ala b'i ye anw ka faamu cogo y'o ye dɛ mais siya ko ala t'i ye o fana bɛɛ n'i ka faamu cogo don komi an ma se yen fɔlɔ nin bɛɛ kɔni ye mɔgɔw kɛlen ye k'u labɛn fɔlɔ kumaw fɔ cogo fɛ k'a kan ka kɛ nin ye n'an sera yen a bɛ walawala nka ala kɔni o bɛ ɲɛw sɔrɔ o tuma na mais ni tafsirikɛla in yɛrɛ ko la tudrikuhu al-absaru k'o kɔrɔ de ye ayi la tarahu wa hadha makhsusun li ru'yati al-mu'minina lahu fi al-akhirati li qawlihi ta'ala wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha naziratun aw hadithu shaykhayn wa annakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylat al-badr wa qila al-muradu la tuhitu bihi ale yɛrɛ nana n'a fila bɛɛ ye a ko dɔw ko ala t'i ye mais ko ala b'i ye nka k'o ye lahara ye ko mais dɔw ko yeli yɛrɛ tɛ koyi ko al-muradu la tuhitu bihi ɲɛ fɛn ye ani ɲɛ fɛn bugu natigɛ ko kelen tɛ ko ala ti bugu natigɛ de naam wa huwa al-latiful khabir ala de ye masa ye hinɛ masa don ala bɛ hinɛ al-khabir a b'a ka jɔnw dɔn kosɛbɛ ala bɛ hinɛ ala b'a ka jɔnw dɔn parce que hakika yɛrɛ la ala al-latifu huna al-lutfu o ye hinɛ ni makari de ye quoi i yɛrɛ bɛ fɛn ɲɛnama dɔw ye
tumuni dɔw ye u b'u kuru ɲɔgɔn kan cogo min na ka taama i b'a dɔn ala ye latifu ye i bi ala ka makari n'a ka hinɛ dɔn o dafɛnw na tiɲɛ yɛrɛ la mais an ka maaya yɛrɛ ala ka hinɛ an bɛ balo n'o de ye n'o tɛ ni ala ka funu kun y'a ka hinɛ kɔ an si tɛ balo diɲɛ bɛ halaki o tuma na el latifu ala ye hinɛ masa ye el khabir ala b'a ka jɔn dɔn a b'a dɔn kojugu parce que ɲɛda min sin bɛ anw ma anw b'o de dɔn mais min bɛ ɲɛda in kɔfɛ ala de b'o dɔn han min bɛ ɲɛda kɔfɛ ala min ye Seydina Ali fa n ko a ye ɲɛda ɲuman de yira n'a ye seli kɛ n'a ye suran dɔ ta a b'a kan legelege a bɛ yɛrɛyɛrɛ ko nin bɛ siran ala ɲɛ dɛ a y'i t'o la n'a yɛrɛ kan fila seli a b'i tori ka gɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ ma sigi hali horasiw ma sigi quoi parce que u ko nin ye mumini de ye Seydina Ali ka gardien u ma sigi cɛ ye cogo la quoi tellement que a bɛ ka seli ka nafilaw seli yanni fajiri cɛ a bɛ yɛrɛyɛrɛ cogo min na a n'a yɛrɛ bɛ cogo min na kabini kɔfɛ a bɛ ka na fo ka taa ara fɔlɔ la gardiw ma se ka foyi faamu a na ala jɔn kɔ a nana ni nin ɲɛda in de ka Seydina Ali ka horasiw gardi bɛɛ kɔrɔmpe parce que u dara la k'a sɔrɔ alakira y'a fɔ ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo waati dɔ ka se ko e yɛrɛ bɛna tigɛ i ka seli la dɔ ka seli kɛcogo kama aw bɛna tigɛ a ka kuranɛ kalan na dɔ ka kuranɛ kalan jacogo kama ko mɛ walahi n'u balola ko diinɛ in bɛ bi k'u bɔlen don diinɛ na i n'a fɔ n'i ye kala sama k'a bila o y'a bɔlen kala la cogo min na k'u ni ala cɛ ka jan ten an filɛ o tile de la bi cɛ taara fɔ ara fɔlɔ de la ka sɔrɔ ka Seydina Ali gosi ni bamuru ye asadulayi kafiru cɛ min tɔgɔ bɛ kafiru jatigɛ ala y'a to janfa la ala kana an to janfa la naam tiɲɛ yɛrɛ don nani kɔni kɛra aw adamadenw ma sa dalu yeta caman na ka bɔ a ma yɔrɔ ni maa min ye yeli ɲuman kɛ i y'o k'i yɛrɛ ye ni maa min y'a yɛrɛ fiyɛ o y'o k'i yɛrɛ la wa ma ana ne Muhamadu kɔni ma kɛ aw adamadenw kan bɛ hafizin ko n y'a kɔlɔsiba ye ayi naam wakazalika qad ja'akum basairu dalu yeta kɛnɛkan dalu yeta o caman nana aw ma sa dɛ ka bɔ a ma yɔrɔ faman absara ni maa min ye yeli ɲuman kɛ i kɛ ala ka dalu ɲuman ninnu na fali nafsihi i y'o k'i yɛrɛ de ye nka ni maa min y'i yɛrɛ fiyɛ ka bɔ ala ka dalu ma i mago ma k'a la i y'a k'i yɛrɛ la ne Muhamadu kɔni ma kɛ aw adamadenw kan bi hafizin ko ne bɔ aw kɔlɔsi k'a fɔ n ye kɔni ye a fɔ ye jɛnɛya man ɲi dulɔ man ɲi hasidiya man ɲi mɛ ka taa yaala nɔfɛ a ka so k'a lajɛ n'a bɛ ka seli la ala man bila o la ala ko n ka ci lase kuma na ni maa min ye tiɲɛ ye ka tiɲɛ minɛ i y'o k'i yɛrɛ ye ni maa min banna tiɲɛ na i banna ne yɛrɛ ye ne tɛ yaala maa nɔfɛ k'a ka ko ɲɛɲini na a bɛ nin cogo kelen la ne ala bi walanwalali kɛ dalilu la a mana ja u k'a fɔ ko ye Muhamadu ye kalan kɛ nka kuranɛ kɔni nana an ka walanwala de jamakulu ye mun na minnu bɛ ko dɔn minnu b'a dɔn kɔni a ko cogo di wa kazalika a bɛ nin cogo in na nusariful ayati parce que mun kɛra sisan jiri bi dan cogo min na a bɛ falen cogo min na a falennen
akimamu bɛ bɔ a la cogo min na ɲɔkisɛw ni tusuw bɛ bɔ a la cogo min na kira y'o walawala adamadenw ye bon mais walawalani in kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ ka kɔrɔ n'u bi ko kalama diɲɛlatigɛ kalama o y'a sɔrɔ jifuw bɛ yen yahudiw bɛ yen n'o ye jifu ninnu ye olu ka kitabu fɛn caman tɛmɛna kɔnɔ recherchekɛla caman tɛmɛna olu fana ka jɛkulu la u bɛ diɲɛ kalama kojugu kumana kuma ninnu fɔlen olu nana faamu ko Muhamadu ko a ma kalan mɔgɔ min ma kalan o tɛ se ka nin fɔ ce qui fait a ye kalan kɛ a y'an ka kitabu kɔrɔw de kalan ka kow ɲɛɲini ka sɔrɔ ka na kiraya fɔ o la an yɛrɛ ka silamɛ dɔw bɛ yen kabakoba o b'a fɔ u bɛ kira defan olu ka kira defani ye mun ye ko kira kun kalannen don a bɛ fɛn bɛɛ dɔn u bi mankanba wuli na ko ala kira tun bɛ fɛn bɛɛ dɔn ko fɛn kelen kun tɛ yen dɔnni sira si tɛ yen ko kira kun tɛ min dɔn olu bolo o ye kira mankutu ye mais ala ko nabiyu ni umiyu kabini ala ka arabukan da kɔrɔfila tɛ umiyu la mɔgɔ min ma kalan kabini ala ka arabukan da mais u nana o umiyu de traduit k'a yɛlɛmɛ k'a yɛlɛmɛ k'a yɛlɛmɛ ka fɛn dɔw ta k'a kun t'o de dɔn ko mais ko kalan kɔni ko a bɛ sɛbɛnni kɛ a bɛ sɛbɛnni kalan olu bolo o ye kira ka valeur de ye mais olu ma min faamu ala b'a fɔ tuma min na nabiyu ni ummi ko kira kunfin don o ye ala kira ka dalilu dɔ de ye daliluba min a bɛ se ka kɛlɛ kɛ ni o ye ne ma kalan aw minnu kalan na n bɛ min dɔn a t'a dɔn mais a ma kalan o kɛlɛyɔrɔ bɛ min ala ko a ma kalan wa a dun ma kalan a kalanna jɔnni fɛ a kalanna jɔnni fɛ mais ala ka kiraw karamɔgɔw dɔnnen don ala ka kira caman tɛmɛna minnu ye leçon ta kilasi kɔnɔ ABCD k'a kalan mɔgɔw bolo fo ka sɛbɛnni dɔn alors mais makan kalan b'a kun ka dɔgɔ makan jamana yɛrɛ kun ye arabu modèle dɔw de ye hali mɔgɔ t'u ta k'u k'i ka bagan kɛ makan arabu y'u ka bonya sɔrɔ ni alakira de ye sallallahu alaihi wasallam sinon o y'a sɔrɔ yahudiyaw ni kerecɛnw kɛ bɛ ka yeminɛ de u bɛ u tɛti k'a fɔ ko kunfin k'o dunni ko jurumu t'o la ma leisa ala aha ko kunfin tɛtili k'a ka nafolo minɛ k'a dun ko foyi t'o la kuranɛ yɛrɛ de b'o fɔ o tun b'o fɔ magankaw de ma ko kunfinw bon alakira bangena olu de cɛra sallallahu alaihi wasallam a mɔna olu de cɛra a ka histoire kelen tɛ yen n'an bɔra ka kalanko kalama bagangɔn jagokɛ o n'a ɲɔgɔnnaw kira ka histoire bɛɛ an b'a mɛn tile kelen k'a ye wala daminɛ karamɔgɔ dɔ fɛ mais olu bolo a ma wala daminɛ karamɔgɔ fɛ mais ala ye ilimu laduniya de don a la olu de bolo o de ye valeur ye quoi la kunfin yɛrɛ kun don mais a ye kunjɛw dan kala ye mun ye a kalanna o jibirila de mana fɛn dɔ d'a ma ko ala ko ten wa wa allamahu shadidul quwa sanuqri'uka ala kɛra kalanna mais aw bɛ fɛ k'a kɛ kalan min ye n'a kɛra o ye yahudiyaw ni kerecɛnw ni kafirifinw ye min fɔ a ma ko darasta ko u bɛna fɔ i bɛ ka nin kabako kuma min fɔ darasta i ye k'o de ɲɛɲini i y'u kalan de i y'an ka kitabu kɔrɔw de kalan i ko i ma kalan i kalannen don k'u bɛna o de fɔ a ma ko i kalanna de o tuma na mais i kalanna kafiriw bɛ fɛ k'a fɔ ko a kalanna tara bɛna ni fɛn minnu ye u k'a fɔ i y'a suɲɛ an ka kitabuw de kɔnɔ i y'a suɲɛ kitabu tɛmɛnenw de kɔnɔ mais ala ko nabiyu ni ummi ko nabi ɲuman kunfin a tɛ se ka sɛbɛnni kɛ a tɛ se ka fɛn kalan
a bɛ fɛn fɔ de ne ala ye fɛn min jigin a kan mɛ n'aw tilala ka fara yahudiyaw ni nasaraw kan ala kɛra mangututɔ aw fɛ k'a fɔ ko a kalannen kun don ninnu bɛ fɛ ka kuranɛ kɛ min ye ko kuranɛ tɛ mabɔ ala yɔrɔ ko kira ye kitabu tɛmɛnenw de lajɛ aha o yɔrɔ bɛ yen fana innama yu'allimuhu bashar k'a fɔ anw b'a dɔn tigitigi e muhamadu mɔgɔ dɔ de bɛ ka k'i kalan dibi la dibilamaa dɔ bɛ yen o bɛ ka k'i kalan mun ye mɔgɔw kamana gan cɛ ma kalan a bɛ ka na ni kabako ye o tumana f'u ko dɔ de bɛ ka ninnu fɔ a ye dibi la a bɛ sɔrɔ ka n'a fɔ ko ala ko ten munna u b'a fɔ ko a bɛ fɔ a ye dibi la parce que u bɛnn'a kan ko a ma kalan mɛ a sera ka nin dɔn cogo di o tumana kuma cayara dɔw ko non a kalannen don dɔw ko non mɔgɔ dɔ de b'a d'a ma alors n'aw kira mangututɔ ko a bɛ kira kɛ karamɔgɔ ye diyagoya la o tumana a bɛna yahudiyaw ni nasaraw ka kuma sabati ani kafiru mɛ mamadu kalannen don samayɔrɔ yɛrɛ bɛ nin kuma in na a kalan tɛ wa n'a kalan tɛ jɔn de nana ni kuranɛ ye kalan jumɛn bɛ kuranɛ sanfɛ mɛ kuranɛ bi d'a ma don min na a t'a tɔgɔ sɛbɛnnen dɔn kuma ye nin de ye a tɛ se k'a sɛbɛn a tɛ se k'a sɛbɛnnen kalan wala wa ma kunta tatlu min qablihi wala takhutuhu biyaminika alhamdulillah ala ko muhamadu e kun ti kalan kɛ ka kɔn kiraya ɲɛ wa e kun ti sɛbɛnni kɛ ni kinibolo ye n'o kun bɛ e la ko e kalannen kun don laritaba minnu bɛ ka kɛ sabote bi olu kun b'u sago sɔrɔ k'a fɔ ko kuranɛ tɛ tiɲɛ mɛ e kun tɛ se k'a sɛbɛnnen kalan o yɛrɛ kun tɛ se k'a sɛbɛn mɛ munna kira kanu jumɛn bɛ taa mɔgɔ se i ka kira yɛrɛ ala yɛrɛ kɛlɛli ma o tɛ kira kanu ye o la o tɛ kira kanu ye o diinɛ tiɲɛ de ye kira kun tɛ foyi dɔn a tɛ se k'a sɛbɛn a tɛ se k'a kalan ala de ko ten e bɛ taa bɔyɔrɔ jumɛn ɲini o na mɛ ka sɔrɔ kalanbaa jumɛn bɛ yen kuranɛ recherche yɛrɛ sera ka ban kuranɛ kɔnɔ fɔlɔ a ma se ka ban naam an karamɔgɔ ani ne ala ka walanwalali kɛ jamakulu ye minnu b'a ko ɲɛdɔn n'u b'u yɛrɛ kalama kɔni muhamadu tugu fɛn kɔ min wayu jiginna ye muhamadu kan ka bɔ i ma yɔrɔ ma wɛrɛ kɔni tɛ fo n'a kɛra ale ala ye dɛ muhamadu i kɔ don ne le mushrikina ka bɔ filankafo ma e y'a faamu wa e tabi don wa e tabi ma uhiya ilayka min rabbika muhamadu wayu mun bɛ ka jigin ka bɔ ala yɔrɔ ka na e ma tugu a kɔ ka n'o bila dɛ n'u k'i kalannen don u ko maa wɛrɛ b'i kalan tugu wahayi ninnu kɔ la ilaha illa huwa ma foyi tɛ yen ni ala kelen kɔ wa a'rida anil mushrikina e kɔ don ka bɔ filankafo ninnu ma bi maana n'u y'i fa nini u to yen n'u y'i ba nini u to yen n'u ye fɛn o fɛn fɔ a'rid anil mushrikina e kɔ don ka bɔ filankafo ma naam k'a sɔrɔ n'a ye ala diya a tɛ k'u la u ka fila fara ala kan mɛ ni n ka fanga mana dɛ n ye adamaden to a yɛrɛ ye wa hadaynahu najdayn naam muhamadu ne ma e yɛrɛ kɛ mɔgɔ ninnu ka hafizan ko i k'u kɔlɔsi la a fɔ dɔrɔn kumana nin bɛɛ bɛ segin kuma kelen ma wa ma ala rasuli a banna n'i ye ci lase dɔrɔn mɔgɔw sɔnna u banna mɔgɔw to yen na muhamadu e ma kɛ mɔgɔw kan k'i k'u ka ko kɔlɔsi i y'a ye o kumana u bɛna ni ninnu ye silamɛya ye nin yɛrɛ de ye mɛ tafsirikɛlaw dɔw bɛna de ye welekɛla dɔw de bɛ yen c'est à dire wajulikɛla dɔw bɛ yen minnu b'a fɔ a ye na ala nɔfɛ
ko mɛ ka sɔrɔ u jɔlen de don ala abwabi jahannam jahanɛmɛ donda la i nana dɔrɔn u b'i kɛra a kɔnɔ ala ye nin kuma ɲuman minnu fɔ tafsirikɛla dɔw de ko pɛtu ala ko cogo di ala ko kira ma n ka ci se ma wɛrɛ tɛ yen ne kɔ wa ne ma i kɛ gardien ye mɔgɔw kan n k'u ka jɛnɛya dabila mɛ m'a fɔ i ka t'i tulo da cɛgɔnnaw ka fenêtre la mankan jumɛn bi yan m'o fɔ a fɔ mɔgɔw ka seli mɛ m'a fɔ i ka t'i kun da mɔgɔw ka kogo la n'u bɛ ka seli non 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 a f'u ye dɔrɔn mɛ tafsirikɛlaw ko non ko nin kɛra de ka sɔrɔ bamuru mana ko bamuru nalen ko nin bina n'i ma kɛ i bɛ fa ninnu de nana ni mɔgɔ faga ye diinɛ kɔnɔ ka silamɛya bila ni bɔ la k'a mangoya ala de ko ta muhamadu i tɛ jagoya mɔgɔ ye mɔgɔw kan a f'u ye dɔrɔn i k'u to yen inna ilayna summa ayiwa mɛ nin aya ninnu kɔfɛ sa adamaden bɛ taa maa wɛrɛ ni bɔ cogo di fo n'a kɛra difa'an ani nafsi o ti kuranɛ kɔni ka sariya ye hali ameriki hali kafiri jamana bɛɛ jɛna n'a ye mudafiw c'est-à-dire mɔgɔ nana bi kan mɔgɔ nana bi kan ala ko i yɛrɛ ɲini wa hali kafiri sariya ko i yɛrɛ ɲini légitime de défense o bɛ sariya bɛɛ la n'i sera mɔgɔ ma a ka so i sera mɔgɔ ma a ka baarakɛyɔrɔ la i sera mɔgɔ ma a sigiyɔrɔ la ka taa bi a kan sariya bɛɛ b'a bolo a k'a yɛrɛ ɲini o yɛrɛ ɲini kɛra i fagali ye o kɛra i jenini ye o kɛra fɛn o fɛn diɲɛ sariya bɛɛ jɛna n'o ye mɛ ni o bɔra la k'a kɛ a ye seli a y'a bolo minɛ a ye don ka da fɛ n'a ma sɔn n da ma a y'u bɛɛ faga non ni kira kun y'o kɛ maa kun tɛ to silamɛya la bi la ikraha fi din ayo ka tabayyana rushd min al-ghayy ni ala ka kuranɛ aya de maa si tɛ jago c'est-à-dire wa man sha'a falyakfur k'a fɔ ko jagoya tɛ diinɛ na an b'a lajɛ mabdaw de la ala ko jagoya tɛ diinɛ na mɛ jagoya yɛrɛ tɛ se ka kɛ diinɛ na al-iman ala kira ko y'a dusukun de yira a taqwa hahuna a ko ala ɲɛsiranɲɛ bi yan de dusukun na i sera mɔgɔ min na i ko wuli ka seli a sera ni ɲɛ a wulila ka seli sunkalo sera i ko wa sun a sunna mɛ a sera ne ɲɛ ani a bɛ ala fɛ kelen don wa alors ne sirannen don ne bɛ seli ani ne bɛ ka siran ala de ɲɛ ka seli kelen tɛ o tuma na diɲɛ kɔnɔ ala danaya t'i jagoya a tɛ se ka kɛ c'est impossible i bɛ se ka i ka se de boli mɔgɔ kan wuli ka seli mɛ a bɛ wuli ka seli mɛ o kɔrɔ tɛ a bɛ ala fɛ o kɔrɔ tɛ a siranna ala ɲɛ a siranna a marabaga de ɲɛ a siranna a marabaga ɲɛ bon mɛ ni e ko jagoya mɔgɔw ka don diinɛ na ni marifa b'i bolo n'u sirann'o ɲɛ i ko k'u ka min kɛ u b'o kɛ mɛ u dusukun dalen tɛ ala la la ikraha fi din maa si tɛ se ka karaba ka kɛ diinɛ mɔgɔ ye i bɛ se ka karaba ka bila action de la wale i biri i wuli salamu bila sunkalo sun ayiwa an ka taa makan alikaba munumunu mɛ n'a sera nin ye a bɛ nin bɛɛ kɛ mɛ a dusukun kɔni ma da ala la o sɔn tɛ ala ye mɔgɔ bɛ se ka jagoya ka don diinɛ na ni ye nkalonfin de nkalonfin o de la hali yanni k'i den degun don o don bere t'a fɛ aw selila wa paraw non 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 to k'u gɛrɛ i la a ye baro kɛ seli bi min ye seli yɛrɛ ye min ye a bɛ nafa min ɲɛ ale yɛrɛ ye o jira a la diɲɛ na yan wa fana n'i sera n'i bi seli walima n'i bɛna sa selibaga satɔ ka sɔrɔ i ye selibaga ɲuman ye nin de bɛ k'i ye tan nin de bɛ k'i ye tan n'i y'i denw la faamu la hali ni e tɛ yen ni min hakili jiginna dɔrɔn o bɛ wuli ka seli parce que fɛn de do donna na kaban o ni busa tɛ kelen ye fɛn dɔ nege donna na a y'o kanu a bɛ wuli k'o k'a yɛrɛ ma hali ni e tɛ yen parce que ale yɛrɛ bolo a ka intérêt de don mais n'a kɛra bere ye n'i tɛ yen don min na
ale lafiyalen don parce que a tɛna to e bolo don o don n'a ta tɛnɛmuso fɛ yen don dɔ la a na taa mɔmuso fɛ yen a ka ekɔli na yɛlɛmɛ dugu wɛrɛ la ka bɔ e ka dugu yɛrɛ la n'o kɛra il est libre n'a ka d'a ye a tɛ seli bilen parce que ale kun jakuyara a ka seli de tuma na fɛn nege don mɔgɔ la a kanu don a la hali ni maa tɛ yen a kanu b'a bila ka baara kɛ mais n'a kɛra berekuru ye anw ta in si a ma nɔgɔn dɛ e selila a ye wuli ka taa misiri la ala k'an dɛmɛ tuma na ni minnu u ye nin ko nin aya in yɛrɛ tɛ yen bilen wa ma anta alehim bi wakilin bi hafizin ko o banna ko bamuru y'o ban n'i ko min n'u ma sɔn u fa o ye tafsirikɛlaw ta ye ko aya in tɛ yen bilen ko bamuru de b'a nɔ na bamuru tɛ se ka ko dilan bamuru bɛ se ka min kɛ dɔrɔn difa kafiriw bɛna an ka diinɛ tiɲɛ a ye wuli an k'u kunbɛn n'a bɔra o la jɔyɔrɔ tɛ bamuru la bamurutigi ma man di e ye terroriste de ye i ye mɔgɔ siran i ye bɛɛ hakili tiɲɛ diinɛ tɛ sɔn o ma diinɛ min tɔgɔ ye ko salam o tɛ mɔgɔ terroriser diinu salam mɔgɔ kalan i ka sira jira a la mais n'i ye bere ta mɔgɔ nɔfɛ a b'i ka sira minɛ mais a t'i ka sira bato non